Anga foli ni walimandon bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u ka ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen Amerikikaw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ o maaw tɛmɛna minisiriso fɛ mun ɲɛsinen don diinɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma ka suntigɛ baala bɛn mun kɛra ka bɛn arabado mɛkalo tile 29 dunanjigiso hôtel Maeva la a kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaa caman tun bɛ ka fara minisiri ka mun ka baaraw ɲɛsinen don diinɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma Samayira Sanogo ani Samba Traoré tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Sunkalo ye baraji ɲini ani ala deli kalo ye o de b'a to a bɛ masiri ni ɲumanyaw ani ɲɔgɔn kulomagɛnw ye alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de miirina bɛ nin suntigɛba kɛnɛ in seereya min sigila sen kan ka bɛn ni Amerikɛnw ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ ale ka wuli ka jɔ ye o de y'a to Dennis B. Hankins a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye min ni ani kɛli ka kan ko baw ko ɲumanya kalo don ko wa a ma dabɔ k'a fɔ k'i ka kɛ silamɛ dɔrɔn ye alabato kalo don o de y'a to olu ye wulikajɔw kɛ ka dɛmɛw ta k'a ɲɛsin minisiriso min ma min ka cɛw ɲɛsinen don diinɛko baara ma walasa ka se ka nin kɛnɛ in sigi sen kan ni suntigɛ ni ala barika la Américains ka ambassadeur de ni ministère y'a organisé olu de y'a ko ta k'a ye hakilina ɲuman don k'an dɛmɛ an k'a kɛ a dabɔra tubabu duna minnu b'an fɛ yen n'a bɛ fɔ a ma lasigidenw u ni an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye ka baro kɛ a b'a to kogo dɔ bɛ yen o bɛ bin ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye janto yɛrɛla ye n'o ye hakili dɔw ye min bɛ komi n'a sɔrɔ n'i tɛ silamɛya la miiriya jugu ni hakiliya jugu dɔ de b'i kan la donc États-Unis ambassadeur y'a ɲini an k'a dɔn an k'a faamuya anw fana ka diinɛ ɲɛmɔgɔw sɔnna ka na yaasa hakilina dɔ bɛ yen n'an bɛɛ b'o de nɔfɛ o ka ye diinɛ kɔnɔ maaya a kɛlen o ka nin baara ɲuman in tanu ni ka foli ani waleɲumandon ta k'a ɲɛsin a labɛnbaw ma minisiri min ka caw bɛnnen don an ka diinɛw ka koɲɛ ma a y'a yira a ka dantigɛlaw la k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ ye min bɛ teriya sira min bɛ Mali ani Amerikɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o sinsinni kɔfɛ o la a ye foli ani waleɲumandon ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ nana ni ka na tali kɛ nin suntigɛba in na ka bɛn ni nin don in ye diinɛ nin tɛ maa fili a bɛ kɛ mɔgɔ fɛ tant que hadamadenya b'i la donc je crois que o tamasire dɔ ye sunkalo ye ani an ka se ka ɲɔgɔn dɔn nin bɛ kɛ misali ɲɛnama ye awa olu fana bɛ hakili dɔ sɔrɔ jamana nin kɔnɔ silamɛya kɔnɔ bari u y'a hari an balima wɛrɛw b'an cɛla yan nɔ minnu fana tɛ silamɛya diinɛ la mais minnu nana fara an kan maliyɛnw don u nana ka na a yira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ na ni kelenya ye jamana nin kɔnɔ olu bɛ u jɔyɔrɔ jɔ o la donc an bɛ bɛɛ fo jamanakuntigi tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka États-Unis ambassadeur fo a ka nin baara nin na fitiri selilen kɔfɛ dumuni duman o ma kɛ maa si negela ye baw fɛn min bɛ tali kɛ dumuni lasagolen ka ɲa sɛ yiranko ɲuman jiridenw ani jiriden nɔnɔ olu tun bɛ fan bɛɛ cogo min na ni suntigɛ bɛ se kɛ nisɔndiya kadira kɔnɔna na ala ka an ka sun k'anw ye baraji ye jɛkulu minnu sigilen don fleuve Niger lakanani kama o maaw ka wulikajɔ bɛnnen don jamana minnu jɛlen don fleuve Niger la olu ka se ka ji ɲuman sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ ka bɛn arabadon mɛkalo tile 29 ma a kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Amadu Kamara n'a ka jatala Dramani Male tun bɛ yen an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na nin lajɛrɛba in ni nin y'a tako fɔlɔ ye n'a baara nundoniw kɛra san 2014 waati Bamako faaba kɔnɔ n'a kɛra sabu ye ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan jɛkulu min n'an b'a wele ko comité interministériel ka ɲɛsin FOMI o baraji jɔli ma Laginɛ jamana kɔnɔ Vlasini na wuli ni an na 4e réunion ne ma parce que comité interministériel chargé même ka kan ka barrage n'est-ce pas FOMI law bɛnɛ wulila ɲɔgɔn ye le ma donc san ka kan ka ɲɔgɔn ye barrage ka kan ka baara ɲam ma an kan ka an organiser ɲam ma ka wuli la de ka barrage lɔ an nana ɲɔgɔn ye la wolo ma an na ɲɔgɔn ye n'ale tɛ kununi bidi lajɛrɛ in ni a hakilina ɲuman bɔra farafina jamana minnu jɛlen bɛ autorité du bassin du Niger la n'o ye fleuve Niger ye olu ka hakilina dɔ tali senfɛ ka ɲɛsin jiko o ko jalatigɛli ma farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu jɛlen bɛ fleuve de Niger la bon tile fila baara men an bara bambi an bara recommandation siaman kɛ
recommandation kasia mais baba lu benama kwa nye ko beke ko information men parce que alkalon bara fumi l'autre yoro ko men ubra changer nkakan kabol al noro ko al dioro gode foka wollone donc ko kran fanake donc kan ko leke téléphone fanado ko partager entre ABN, la Guinée et le Mali. Ni projet kerenkereni ni a nafa ka bon wa abise ni jamana kofɔlenw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye barrage de Fomi n'a hakilila ɲuman sɔrɔla farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛba dɔ senfɛ a bɛ kɛ sabu ɲuman ye baw a n'a to farafina jamanaw minnu jɛlen bɛ fleuve du Niger la u bɛɛ lajɛlen ka se ka nin babolo in nafa bɔ. An ka ɲɔgɔn ye tile filanin na a bɛ ji de kan donc nin ji nin comme a bɛ du caman kɔnɔ jɛkulu dɔ de sigira a tɔgɔ autorité du bassin du Niger jamana kɔnɔntɔ de b'a kɔnɔ donc o jɛkulu a sigira Niamey donc a tɔgɔ autorité du bassin du Niger donc baara a kan ka baara caman de kɛ mais baara kelen o ye ka barrage saba jɔ donc o barrage sabani Fomi b'a la Tawusa b'a la Kandaji b'a la donc an ye ɲɔgɔn ye tile filanin na a bɛ barrage Fomi kɛ barrage de la donc comme a ɲɔgɔnya o naani de don donc an kumana mun tɛmɛna kɔfɛ ani mun kan ka kɛ sisan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ min kɛlen filɛ nin ye lajɛrɛ in nafa bonya kama farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni u ka minisiriso minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko ma u ka jamanaw kɔnɔna na n'o olu ka laɲini de ye bi ka barrage de Fomi k'a kɛ barrage ye min bɛna farafin jamana ninnu u ka jiko ni kuranko a ko bɛɛ lajɛlen minan sani ka sanga ni farafina jamana ɲɛmɔgɔw olu ka laɲini ye. Kabini alamisa don mɛ kalo tile 30 ye Sabalibugukaw fɛ ONG Qatar Charity maaw ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin maaw ma minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ani se tɛ maa minnu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinnen don muso den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma Fatumata Kane a n'a ka jatala Ibrahim Kulibali tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Jɛɲɔgɔnya baara min bɛ Mali jamana ni Qatar ni ɲɔgɔn cɛ a labalolen don barisabu ka d'a kan u ka nin dɛmɛ tali ka ɲɛsin fantanw ma o bɛ o sɛmɛntiya malobɔrɔ 328 o de tilala du 358 ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni donba su ye ni o ye Lailatul Kadiri ye tile damadɔ ɲɔgɔnna ani selincinin cɛ ka bɔ Qatar kɛnyɛrɛye jɛkulu yɔrɔ la ni o ye Qatar Charity ye ka tɛmɛ ni Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinnen don musow denw ani denbayaw kunkankow ɲɛnabɔli ma nin dɛmɛ kɛnɛ kan Qatar kɛnyɛrɛye jɛkulu ɲɛmaa ni o ye a directeur ye a ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka sanga ni jɛɲɔgɔnya baara in ye nin balo ninnu musaka wari bɛnna fɔ $7,700 ni a kunkanfɛn de ma ni ɲɔgɔn dɛmɛba ye min ni a tara ka maa minnu sɛgɛrɛ u ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ u y'u ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Qatar Charity ma ka se Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ kɛ ya Rabbi Ala k'aw dɛmɛ an ka jamana Ala k'a basigi an ka jamana Ala k'a basigi kɛnɛ in Ala k'a sigi hɛrɛ kan k'a wili hɛrɛ kan an ka ministre Ala ka dɛmɛ in Ala k'a baraji dɛmɛ Ala k'an jɛ an ka cohésion sociale ya Rabbi Ala ka Mali bɛɛ do da kelen fɛ an ka bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ nisɔndiyalen don bɛ kojugu ministre kelen k'an wele ka nin balo in ta ka di an ma a b'a yira ko an ka hami bɛ ministre la ko denw ka hami bɛ ministre la a y'an bonya a diyara n ye n'a ka di a bɛ se ka don da wɛrɛ fɛ min tɛ anw ka da ye mais a y'an kanu n'a ye k'a di an ma an b'o duwawu k'a ye a y'o dabɔ fɛn min kama a mago bɛ fɛn min na ale yɛrɛ de b'o dɔn anw t'o dɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o ɲɛ ka da ni silamɛ bɛɛ ma a ka ministre Ala k'a kɔrɔta an bɛ foli ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ne ye Ibrahim Bukari Keyita ye Mali jamana minisiri min ka caw ɲɛsinnen don musow denmisɛnninw ani denbayaw kunkankow ɲɛnabɔli ma a yɛrɛ ye a ka nisɔndiyaw yira kɛnɛ in kan kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a ye bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin ONG Qatar Charity ma ni ka labanna ka jigisigikanw caman fɔ musow ɲɛna ka sɔrɔ ka weleda ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i fanga kɛ kelen ye ka jigisigi waleyaw ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma sɔgɔmada in na an bɛ hukumu mun kɔnɔ an baarakɛɲɔgɔn ONG Qatar Charity u ye dɛmɛ don an ma ka ɲɛsin ni sunkalo in ma dɛmɛ in malow de don donc an fana an ye wele bila an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan ka wele bila musow ma aw kana nin dɛmɛ in minɛ ŋaniya yira de don
pour que vraiment aw ka se ka ka domba kena ye ka tila ka seli kɛ ni a ye donc an bɛ Qatar fo k'a waleɲuman dɔn donc on tɛ se ka bɔ kɛnɛ in kɔnɔna na n'i ma jamanakuntigi Elhadji Ibrahim Boubacar Keita Mali président a n'a ka premier ministre docteur Boubou Cissé k'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Qatar Charity mɔgɔw ma u ye dɛmɛ mun don sunkalo in kɔnɔna na Mali ye u ye dɛmɛ mun don an balimaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a lajɛrɛ in kɛnɛ kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw fana ye kɛnɛ in sankɔrɔta ni misaliyaw ye minnu ni olu bɛ tali kɛ masaw la faamuyali la ka ɲɛsin musomaninw ka kalankow ma lajɛrɛ in ka sɔrɔ ka kuncɛ ni jataw ye. Dilikaw ka denbaya taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ Bangɔni Janginɛbugu la ka bɛn ni arabado mɛ kalo tile 29 u ka tagali kun tun ye walasa ka taa u ka nisɔndiya yira ka au conseil islamique ɲɛmaya ani ka dugawu k'a ye. Musa Tarawele Buya Kulubali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la a kumakan bɛ lase Musa Fɔnba fɛ. Mɛ kalo in fanba bɛɛ lajɛlen kɛra waleɲuman dɔ na ka ɲɛsin Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ma ka sabu kɛ a kɛli ye silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ɲɛma ye ɲɔgɔn bɛ senbɛ min kɛra avril kalo tile 21 tɛmɛnen jamana ma ɲɛmaw tɛmɛnen kɔfɛ silamatɔnw ni furubatɔnw dɛmɛnen kɔfɛ diinɛ kabilaba n'o ye dilikaw ka kabila ye Muhammad Abdullahi Shuhadu Bonaw, Sheikh Modibo Kan Dili, olu de fana nana Bangɔni Janginɛbugu la Sherifula duba la ka dugawu don kɛ a ye jango baara min kalifara la silamɛw fɛ Ala bɛ se ka fanga se. An sera su na an nana foli bila an karamɔgɔ la an n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sherifu ye Ala ye jɔyɔrɔ min kalifa la bi an bɛ deli ka se yan dɛ. Mais je suis en train kana foli k'a ye arabu b'a ko tahannu kana bonya barkada k'a ye Ala ka si yɔrɔ in Ala k'a k'a ma lafiya ni sutura ye Ala k'a k'a ma sutura ye mɔgɔw b'a fɔ ko gide ni Ala ye gide ɲuman bila ɲɛ i lafiyara an bɛ min fɔ ka d'a kan an ka ɲamakalaw kuma na jamana in foyi m'a sɛgɛn Ala ye bonya di du minnu ma ka karama di du minnu ma u bɛ fɛ k'o de wuli o de ye jamana in bɛ o sɛgɛn dɔrɔn de bolo nka jamana in lafiya mɛ diɲɛ bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ o kun talen de ye nin ye anw b'a dɔn k'a fɔ Sirifila du in an ka du de don ne waati o waati ka d'an ye an bɛ na parce que sirakɔrɔ don komi an ka ɲamakalaw y'a fɔ ka tɛmɛ anw bɛ ko dɔ tuma min na an y'a Haidara ni an ka cɛkɔrɔba dɔn ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa ye an bɛ bɔ ko kalama tuma min na o tɛ sisan ye dɛ n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ k'a kɛra sisan k'o de y'anw na o tɛ dɛ kɔrɔlen don an bɛna kɔrɔlen waleɲuman dɔn a ye a ka ziyara min bɛ kɛ Tamani a ma dilikaw bila kɔfɛ a kuma o kuma a b'a fɔ ko dilikaw ka dugawu kɛ peut être a b'a dɔn min a b'an ka jɛ cogoya dɔn a b'a dɔn min bɛ yen o bonya a kan ka mɔgɔ bɔ ni bonya min bɔ foyi tɛ bɔ ni fɛn fɛn fana kɛra i ka waleɲuman dɔ k'a la k'i ka ŋaniya jira a la k'i seko kɛ a la a ka dɔn parce que ɲuman dɔgɔba bamananw ko o man ɲi dɛ. Bonya in yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka hali bi balimaya min bɛ kabilaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔrɔ don dilikaw ka kabila ani sirifiw ka kabila fila ninnu bɛ jɛla kabini bɛmakɛw tile wa u jɛra Ala kama fana a kira kama n'i ye Muhammad Abdullahi Shuhadu ka kabilaw ta Mali marabolo 4nan segu don cogo min Mali marabolo 5nan Moti fana don ten. N teriw ani jatigiw ka bɔ Dili ka taa bila Dina Sidi Modibo Kane denw a n'a dɔgɔninw an'u ka kalandenw an'u ka ɲamakalaw an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na sirifikɛ fɛ yen ka na féliciter Ala ye place min kalifa a la Ala k'a kɛ hɛrɛ ye donc je crois que bɛɛ y'a faamuya an nakun tun y'o ye a y'an bonya kosɛbɛ a y'an bonya fo k'a s'a da la o ma bala an na an nana n'a tun m'an bonya o de tun bɛ bala an na nka an nana a y'an bonya a ma bala an na bawo maaba tɛ mɔgɔ dɔgɔya maani de bɛ maa dɔgɔya. Alhamdulillah rabbil alamin maaba minnu kun bɛ kɛnɛ kan o maaba ninnu kabini mɔkɛw ni faw
u n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u n'an ka mɔkɛw n'an faw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Cheikh Sidi Modibo Kanu o min denw n'a dɔgɔninw bɛ yan n'a kumana yɔrɔ o yɔrɔ a ka kuma de bɛ s'u ma ni bonya ni karama ye o kuma ni bonya kɔrɔ ye jamana kɔnɔ wajibi don Modibo Kanu denw a n'a mɔdenw ani a fɔ Nama Jɔbali n'a bɛ fɔ ko Umu Dili ani Baba Hama mɔdenw ani Fuseni Aba mɔdenw ani Aba Mangali mɔdenw u k'u bɛ taama ka na duwawu ɲini a fɛ ka na duwawu k'a ye palasi min dir'a ma a bɛ ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'a ma a bɛ ɲini Ala fɛ Ala k'a ta fanga d'a ma Umu tɔgɔ la Baroli mara bɛɛ la ne nana jɔ o jɔ la bi ne kelen ka foli tɛ dɛ Umu bɛɛ ko kana fo karamɔgɔ fo a ka président kama yarabi a b'a ɲini Ala fana fɛ yarabi Ala a sigimɛ sigiyɔrɔ min na bi Ala k'a k'a ma hɛrɛ ye Ala k'a k'a ma kunnaja ye Ala k'a k'a ma gɛrɛsɛgɛ ɲuman ye Ala k'a kisi ka bɔ a jugu tɔɔrɔ ma yarabi Ala k'a kɛ a bolo wasa ye k'a daminɛ dele ka tɛmɛ dina fɛ fɔ kana se hamdalayi kabilaw minnu bɛ nin yɔrɔ sababu la ka fara garinataw ka tamani mara la olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara y'a ka nisɔndiya jira bonya in na ni ka dugawu don kɛ hali bi balimaya o bɛ se ka ji di kabilaba filaw ni ɲɔgɔn cɛ u sɔrɔla ka sira ɲini bani fɛ Farafina kilebifɛ jamana jagokɛlaw ka jɛkulu ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ka bɛn arabadon mɛ kalo tile 29 Hôtel Sam na Bamakɔ a ɲɔgɔn ye tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye G5 Sahel jamana ɲɛmaaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa k'u ka laɲiniw sabati Isi Bacili bɛ Sadio Sidibe ka kuma galamani na an ka ɲɛmada ka sɔrɔliw na Modèle Algérie ye organisation dɔ b'a bolo an b'a fɔ ma ko chambre consulaire régionale IMOA kelen ka créé jamana segin u ye hakili jagabɔ kɛ ko ka structure dɔ créé mun bɛ occuper promotion d'intégration sous-régionale la o de chambre commerce segin mun bɛ jamana segin kɔnɔ olu fana ye chambre créé u b'a fɔ u b'u wele ko CCR chambre consulaire régionale de l'IMOA olu de bɛ orientation caman labɛn ka hakili jagabɔ kɛ ka di commission IMOA mɔgɔ ma mun ye secteur privé ko ye pour l'intégration économique dans l'espace o bureau ni salon à Nounouville Mali y'a laɲini k'a fɔ ko réunion fɔlɔ ka kɛ an fɛ yan nɔ yen tun kɛra o ma donc ni 2019 réunion fɔlɔ ye Bamako yan nɔ donc an bɛna mun baaraw kɛ tile 3 in kɔnɔ commission technique fila bɛ yen commission technique fila minnu bɛ yen olu bɛ hakili jagabɔ de kɛ IMOA jamana segin gɛlɛya jumɛn bɛ entreprise kan mun b'a to a tɛ yiriwa gɛlɛya jumɛn b'u kan n'u bɛ baaraw kɛ u b'o olu baaraw de kɛ ka proposition kɛ a bɛ di commission mɔgɔ ma IMOA olu fana b'a labɛn chef d'État ka rencontre la ministre fɔlɔ ka valider chef d'État ka rencontre la olu fana b'a dossier valider Mali ye coton sɔrɔ salon ko 728 000 tonnes mais an b'a bɛɛ de brut exporter ka taa kɔfɛ mun bɛ transformer an fɛ yan a tɛ tɛmɛ 2% kan donc n'o bɛ kɛ tɔnɔ t'a la paysan a bɛ sa u bolo da dɔ la CMT b'a feere kɔfɛ da dɔ la mais n'a sɔrɔ o coton kelen de bɛ kɛ ka diɲɛmaaw bɛɛ fɛrɛ bɔ ka kɛ fini ye donc misali la kilo kelen coton a bɛ se ka semisi kelen kɛ semisi kelen a dɔgɔyalen ba kɛmɛ kuma o don sinon 1000 ou 2000 donc ni mɔgɔ bɛ kilo kelen ta ka bayɛlɛma ka kɛ 2000 ye ani mɔgɔ bɛ kilo kelen san paysan bolo 50 60 ka tila ka feere marché international la 200 tɔnɔ kɔnɔ bɔ ye mais tɔnɔ bɛrɛ tɛ o hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo di ka olu coton ninnu valoriser an fɛ yan ni ko sɛnɛ ala ye an fana garisɛgɛ ba dama dɔ la u bɛ boli an fɛ yan ji u b'a fɔ ko n'o bɛ yen ka bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye o ji bɛ se ka minɛ cogo di ka sɛnɛw bayiriwa don ka fa ka se ka sabati ni don ka fa sabatira belebele bɔra gɛlɛya ko la ɲɛnamaya kɔnɔ kuba laban bɛ n bolo dɔrɔn
k'a yira k'a fɔ ko jama mun nana an ka nin rencontre la an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye an bɛ sokoro la a t'i mɛn ko ɲuman ala ka a da an ma. Protection civile maa ɲɛmaa ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn arabadon mɛn kalo tile 29 ma a kun de tun ye walasa ka kunnafonidilaw ladɔnniya Mamutu Jara ka lahalaw la. Mamutu Jara mun kɛra sababu ye ka maa 9 ni na kana sanba ye nali mun kɛ an ka jamana kɔnɔ a kunnafonidi kɛnɛ kan Marietu Jalo ani Samba Traoré tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Nin don in kɛra don ye siga t'a la Mamutu Jara tɛ ɲinɛ don min kɔ ale de kɛra sababu ye ka maa 9 ni kisi ka bɔ sanji kasara ma jɔnjɔn dilen kɔfɛ a ma président de la république fɛ jama bɔra ka Mamutu Jara bilasira a tatɔ marika la formation militaire kɛyɔrɔ la min b'a to a bɛna kɛ sapeur pompier an ka jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ protection civile ɲɛma a ye kunnafonidilaw ladɔnniya k'a fɔ ɲuguɲugukan minnu bɛ réseaux sociaux kan min bɛ tali kɛ ŋanamu na sapɛr'u ka recrutement ko la a donna la k'a ɲɛfɔ walasa ka faamuyali di maaw ma. Mamutu Jara kɛra sababu ye ka mɔgɔ 9 de nin kisi ka bɔ kasara ma ji ka tiɲɛli in senfɛ o la jamanakuntigi ye a reçoit Kuluba ka médaille d'a ma ani k'a yamaruya k'a fɔ a ka don pompier la donc a ye visite bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔtɔrɔw y'a yira u ka sɛgɛsɛgɛliw bannen k'a fɔ bana fosi t'a la min b'a bali ka formation militaire kɛ an y'aw wele ka na aw bɛɛ ka k'a sere k'a fɔ k'a daminɛ bi la Mamutu Jara kɛra pompier an ye kibaruya dɔw sɔrɔ u b'a fɔ ma réseaux sociaux internetu kan minnu bɛ walejugu caman bisigi ni an ka nin recrutement in ye mɔgɔ dɔw ko k'olu tɔgɔ bɔra recrutement na k'a sɔrɔ kun foyi t'a la nin ye fɛn min bonyana ne hakili ma mais ni baarakɛɲɔgɔnw an ye ɲɔgɔn ye an y'a ɲini k'a fɔ ni an kan ka kunnafonidilaw wele sabu bamananw ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ aw y'anw ka juru de ye ka kunnafoni sanuman di aw ma nin ko in kan recrutement in daminɛna avril 2018 recrutement in a bɛɛ lajɛlen kɛra région na a foyi ma kɛ Bamakɔ fo n'a kɛra Bamakɔ k'aw y'u ta kɛ Bamakɔ yan a mana kɛ cogo cogo recrutement ye national de donc wakati dɔ la f'u ka fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ ka formation kelen kɛ o de la résultat bɔra a ɲinina u fɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ marika la le 30 avril o de la yanni formation militaire yɛrɛ ka daminɛ le 2 mai ne yɛrɛ ni ka délégation an bɔra yan ani directeur région bɛɛ lajɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ marika la pour que ka taa an ɲɛ da lakuru ninnu kan formation daminɛ n'i sera kan kɔnɔ docteur min bɛ yen médecin min bɛ yen o bɛ segin i ka visite dɔw kan a tɛ segin a bɛɛ kan mais visite yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ segin u kan pour que k'a dɔn yala visite mun kɛra ka kɔrɔ o ni aw donni ni ɲɔgɔn cɛ yala bana ma dɔ sɔrɔ wa ou bien bana dɔ tun bɛ dɔ la a tun ma ye o wagati la est ce que o ma déclarer sisan wa donc médecin ye visite d'arrivée kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni bana b'u la bana min ni formation tɛ bɛn o mɔgɔ ninnu olu tɔgɔ dira an ma comme résultat bɔlen liste dɔ bɔra résultat fɛ a bɛ fɔ ma liste d'attente minnu bɛ kɔnɔni kɛ ni mɔgɔ nana kɛ dɔ ko k'ale tɛ baara in fɛ bilen ale ma na ou bien a yirala k'a fɔ dɔ man kɛnɛ olu bɛ dugura don de o dugura don liste o bɔra depuis résultat bɔra don min donc o mɔgɔw tun bɛ kɔnɔni na directeur régional ka compte rendu y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 10 kɛra mɔgɔ 10 min u tun passera mais u ma sɔn ka na formation in na donc mɔgɔ 10 in olu duguradenw bɔra liste d'attente in na mais yanni u ka don fana an nana n'olu ye Bamakɔ ni Nzɛn ye ka segin u ka visite kan yanni an k'u bila ka taa marika la o kɔfɛ docteur tilalen a ka lajɛli la yen mɔgɔ 20 ɲɔgɔn na a y'a ye k'a fɔ bana min b'u la farati de don u ka to formation na a bɛ se ka kɛ u tɛna se ka formation suit ka ɲa u bɛna bila baara mun na bana in t'a to u ka baara kɛ ka ɲa a dɔw la dɔw ni bɛ se ka to a la ka sababu kɛ bana ye donc an y'a yira docteur la nin min filɛ nin ye mɔgɔ tɛ se ka tulonkɛ nin na adamaden nin ko de don baara de ka d'an ye mais nin ka d'an ye ka tɛmɛ baara in kan a bɛ se ka kɛ bana in t'a to u ka kɛ pompier mais u bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ o la bana yera minnu na liste d'attente tɔ min tora an y'o somɔgɔw wele ka candidat wele u ka na
k'aw ladɔnniya k'a fɔ protection civile aminako ba dɔ ye min ye bi o ye jamanadenw lakanani ye o hokumu kɔnɔna la a tɛ se ka to cogo si la ka saraka ni sifin ninnu kelen kelen sɔrɔ k'u to formation na. Sunkalo seli bɛ k'i gɛrɛ o hokumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Sadio Siribe n'a ka jatala ye munumunu salo kɛ Bamakɔ sugu dɔw kɔnɔ walasa ka maaw hakilina dɔ maa caman y'a yira k'a fɔ wagati ka gɛlɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. ɲinan san sili ɲiɲali daminɛw bɛnna ni gɛlɛya caaman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana basigibaliya sugu kɔnɔma caaman ka fɔ la ko ni ɲɔgɔnna b'a sɔrɔ san tɔw la girin bɛ fan bɛɛ fɛ nka ɲinan wari tɛ k'a ye ɲɛna kuma bɛ ko ka taa sanni kɛ o b'a yira ko ɲinan san ni san tɔw tɛ kelen kosɛbɛ gɛlɛya ta fanfɛla la ni ɲɔfeerela in ka fɔ la. ɲinan seli taabolo gɛlɛya dɔɔni bɛ a la k'a sabu kɛ mɔgɔw ka mouvement yɛrɛ tɔgɔya ye n'an b'a fɔ o ma ko munumunu salo sugu kɔnɔnaw la gɛlɛya dɔɔni bɛ o la an ka côté la yan parce que san tɔ la san caman bɛ an b'a jateminɛ k'a lajɛ sunkalo tile 10 laban ninnu i b'a sɔrɔ marché caman bɛ yen olu bɛ ta kosɛbɛ par exemple jaba b'o la malo b'o la an b'a fɔ malo ma ɲɔnɔ malo an b'a fɔ malo ma malo étranger an b'a fɔ malo ma malo usu o n'a ɲɔgɔnna ninnu ani ɲɔw keningew ni sɔ ninnu mais caman yɛrɛ filɛ an bolo magasin kɔnɔ yan u sanni ka suma. an ka jamana ye gɛlɛya caman sɔrɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye ni an ka jamana baarakɛyɔrɔ caman y'a gɛlɛya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Bamakɔ suguni kura sabula k'a da kan fɛn minnu tun bɛ sɔrɔ san tɔw la da nɔgɔman na nka ɲinan olu tɛ se ka sɔrɔ o da la min b'a yira k'a fɔ fɛnw bɛɛ da yɛlɛnna k'a da ka jamana bɛ lahala min kɔnɔna na nin waati la Mali farankanjɛkulu ɲɛmaa sugu o tigi ka fɔ la. ɲinan bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'a dɔn sugu ma nɔgɔn ka da kan deza in kɔnɔ Mali binna gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ an ma deli k'a ɲɔgɔn ye maintenant commerçant yɛrɛ sigilen b'o la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ mɔgɔ si sigilen tɛ n'a ye k'i bɛ sɔrɔ kɛ i sigilen bɛ n'a ye de ko peut-être i bɛ perdre de kɛ mais ala ka hinɛ de kɔnɔna na i bɛ se ka sɔrɔ kɛ minɛn bɛ sugu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ mɔgɔw ma n'i y'a jateminɛ wari yɛrɛ de tɛ population bolo sugu ninnu kɔnɔ ne yɛrɛ ɲɛ b'a gɛlɛya la n y'a caman rencontré komi ne yɛrɛ bɛ suguni kura la yan nɔ n ɲɛ b'o la parce que Mali bɛɛ bɛ ravitailler suguni kura de la légumes ninnu na. gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ walayi an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye n'u sera ka dɔ bɔ fɛnw prix la o de ka d'an bɛɛ sinon ɲinan gɛlɛya ka bon dɛ salo yɛrɛ ta ka ɲɔgɔn ni ɲinan ta ye yɛrɛ an kɔni bɛ mun fɔ n'u sera ka dɔ bɔ fɛnw na o de kɔni ka d'an ye o de lafiya ka bon Mali yɛrɛ ma. ɲinan ka gɛlɛn dɛ parce que ɲinan ni salon ko tɛ kelen ye gɛlɛya b'an bolo yɛrɛ de musow tɛ ka lafiya wari tɛ ka sɔrɔ denbaya sɛgɛnnen don wari tɛ mɔgɔw bolo dɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ fo Sabalibugu ka na marché t'anw bolo. nin gɛlɛya in a ma dogo maa si la Mali jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni seli ɲɛɲɛliw ye n'i y'a ta ka jateminɛ hali minnu yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye nin waati ye gɛlɛya caman lase u yɛrɛ ma gɛlɛya minnu kɛra sababu ye sɔrɔtaw tɛ bɔli kɛ bilen nin baarayɔrɔba in tigi ka fɔ la gɛlɛya ninnu bakunba ye Mali basigibaliya de ye ni ka sɔrɔ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wulikajɔ caman kɛ walasa gɛlɛya in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na sabula ale yɛrɛ fana ka fɔ la n'i y'a ta ka jateminɛ ale yɛrɛ ka client bɛɛ bɛ bɔ jamana kɔrɔyan fɔw de fɛ nka nin waati la gɛlɛyaba b'o la sabula jamana basigilen tɛ. ɲinan sali in kɔni na gɛlɛya min b'an kan salu ni salu sinu an kun bɛ baara kɛ an ka client kun bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na o kun bɛna marché d'an ma sanni bɛ kɛ nka ɲinan sali waatiw nana sɔrɔ client tɛ na ala ni kɔrɔnfɛ mankan ye fɛn ma an tɛ client si sɔrɔ ka na o gɛlɛya kɔni b'an kan. an kɔni b'a fɔ dɔrɔn Mali gouvernement ka dɛmɛ don an ma mankan min bɛ kɔrɔnfɛ surtout an yɛrɛ ka dugu ye Numboso de mankan b'a yɔrɔ la pour que gouvernement k'an dɛmɛ mankan ka se ka nɔgɔya an ka client ka se ka n'u ka sanni kɛ nɔgɔya ka na jamana kɔnɔ o de y'an ka laɲini. an kɔni ka baara da yɛrɛ la an b'a fɔ salon lafiya kun ka fisa an ma ni ɲinan ye dɔɔni parce que ɲinan an tɛ client yɛrɛ de bɛɛ ko gɛlɛya bɛ o tɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ anw bɛ yiri de feere kunu yiriw an b'o de feere ni mɔgɔw tɛ se ka bɔ yarɔ o tɛ se ka sanni kɛ o gɛlɛya de b'an kan an b'a fɔ salon kɔni ka fisa ni ɲinan ye anw ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ na. jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko seli daminɛ in na a ma bɛn ni sababa ye fiyewu sabula a bɛnna ni gɛlɛya waatiw ye an ye maa caman ɲininka olu ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye munumunu salo min kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni dɔw ye cɛfini feerela ye fo ka taa se cɛ samaraw ani ka fara ni musolaka ninnu kan olu bɛ denmisɛnnin finiw ani denmisɛnnin samaraw de feere ko a wariw b'a daminɛ 500 580 fo ka taa se 1000 ma ni ka yɛlɛ o sanfɛ an b'a ɲini alaba in fɛ ko ala ka bɛn ani lafiya sigi an ka jamanaba in kɔnɔ an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bɛɛ sanbe silamɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ fan o fan ko ala ka san wɛrɛ ta jira na si jan ani kɛnɛya la. Amina Arabi Sadio Siribe an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ.
Nigeria ka uka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari araba Nigeria dugubala Abuja a ye jɔ k'i kali jamanadenw ye k'a fɔ mandat filanan min kalifalen filɛ nin ye a la a n'a kɛ ni timinandiya ani cɛsiri ye. A ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a ni ɲɛsin lakanabaliya mɔ a y'o min daminɛ a ka mandat fɔlɔ kɔnɔ k'a n'o tɔ kɛ k'o se a da la ani yoroku kɛlɛli. Jamana ɲɛmaadanga kun bɛ a kɛrɛfɛ ni o ye Yemi Osinbajo ye. Surasi kɔrɔ min ni jamanadenw ye danaya wɛrɛ kurakuraya a ka san 4 kɛ ka jamana mara. Nin foroba sigili in senfɛ jamana kuntigi wɛrɛ ma ye a kɛnɛ kan bawo Muhammadu Buhari ni a ka fanga kun y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ ka bɔgɔ bɔ daba da la juin kalo tile 12 o min ye bɛnkanfanga donba ye Nigeria jamana bolo ko wele na bila jamana kuntigi ɲɔgɔnw mɔ olu ka ye foroba sigili kɛnɛ kan ani maa min gomɛ ɲɔgɔn na ni o ye fanga ɲini dɔ APC cɛbɔ Atiku Abubakar ye nin bɛ kɛ sababu ye ka fu siri o ka manga da la ka sabu kɛ nin ye a lakodɔnnen ye jamana ɲɛmaa ye hali n'o y'a sɔrɔla u kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ kalata in senfɛ ko bɛnbaliya caman kɛra a kɔnɔ minnu ye fiɲɛw ye nka kalata labɛnni jɛkulu ni jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma jateminɛ kɛ o bɛɛ kunga Muhammadu Buhari yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ sigi bɛ k'a kɔnɔ sira caman kan a kan k'i cɛsiri minnu na barisabu ka d'a kan maa minnu da kanubaw ye olu bɛ k'a jira k'a fɔ kɔrɔ tɛ tɔ to ko la f'u kɛmɛ ka tɔgɔkura da la a yɛrɛ ɲinɛ ko Baba Sen Zumama. Chadi jamana kɔnɔ fanga ɲinindenw bɛ wuli ka jɔ la jamana ɲɛmaw dun gamɛ ko cogo bɛɛ lajɛlen la wasadensigi kalata bina kɛ wasadensigi kalata an n'o cɛ Chadi kabini san 2011 maa minnu bɛ wasabilo kɔnɔ wasadenw na olu ka kumaw banna nin y'o san saba ye jamana ɲɛmaw kɛ k'a fɔ k'u bi wasadensigi kalata labɛn a bi laban ka bɔ a jɔ kɔrɔ ka sabu kɛ ko caman ye a dɔw ye nafoloko ntanya ye bi kɔni Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno n'an bi dantigɛ k'a fɔ a ka kan kalata ka kɛ ni kalata ma kɛ bɛnkanfanga min ngili sɛbɛkɔrɔ donnen do Chadi ko a na kɛ sababu ye k'o yigi yɔgɔ jɛkulu min sigi bɛ sen kan n'o bɛ kɛ politiki kuma fɔyɔrɔ ye ko cadre national du dialogue politique CNDP o ni kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni bisimila la jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno fɛ a senfɛ a y'a yir'u la k'a fɔ kalata in a k'a ka labɛn kuma telima mɛnɛ kɔnɔ o y'a ka laɲini ye fanga sinamatɔ minnu bɛ i n'a fɔ Union des démocrates pour le développement et le progrès UDP o ma ɲɛma Max Akenko ye a yira k'a fɔ a kuma fɔli ka nɔgɔ n'a kɛli ko bawo walasa wasadensigi kalata ka labɛn sira dɔw de kan ka minɛ fɔlɔ maa minnu bɛ ni san 2015 olu si kun bɛ san 16 la denmisɛnninw bi olu dɔw ye san 20 ani san 22 ye u sen bɛ kalata ye olu ka hakɛ dɔ ye kalata ye ni kalata labɛnna ka sɔrɔ yɛlɛma ma don jamana a kalata sɛbɛn ba la olu sen tɛna ye kalata la o y'olu ka hakɛ darakilen ye u la ko wa k'o tɛ kɛ diɲɛ fanji wa ale ma da la ni o fɛnɛ kan ka kɛ Chad. Kongo Kinshasa kaw fɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka cɛkɔrɔba Etienne Tshisekedi min fatura Bruxelles la Belgique duguba la ni ɲinan y'o san fila ye n'a fure kun kan ka Kongo Kinshasa lasɔrɔ k'a ka janajaw kɛ tile 3 o bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a mɔ jamana ɲɛmaw ko ten a yɛrɛ de Félix Tshisekedi min bɛ fanga na bi mɔgɔ bɛ taa bala min na alamusa ni pankuru kun kan ka wuli n'a ye Belgique k'i kunda Kongo Kinshasa kan a sina ka bala ka fɔ ten ko nali ma bɔ bilen n'a ye kɔrɔfɔ in bɔra Belgique ma ɲɛmaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Belgique kaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Belgique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fu ɲɛɲɛnabɔw mɔ Etienne Tshisekedi n'a kɛra ministre ɲɛmaa ye Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ Maréchal Mobutu ka kumaw la a si kun bɛ san 80 ani san 4 na a bɛ fatu kuma min san 2017 février kalo la maa min kun bɛ fanga na a fatu don Joseph Kabila o ni a somɔgɔw ma se ka bɛn a ka janajaw kɛcogo kunga bawo jamana ɲɛmaa Joseph Kabila o dunni kama a n'a ka fanga kun b'a fɛ ka ko in da k'a kɛ u ka ko ye a barata u ni a kun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ k'a to balo la a ka fanga ɲini dɔ UDPS o n'a ka denbaya ma se ka ko in ye ni ɲɛ ɲuman ye a ko sina ka nebiri nabara ka nin da ye dɔ ye denkɛ nanen fanga na sa ko in sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ bi nɛgɛ ɲɛta nin kɔnɔ dɔ araba Belgiquekaw de ye kunnafoni lase ko min ye nale bɔ a mɔ da kɔni ma don o la nka u kɔni y'a jira k'a fɔ a bɔra juwa kɔrɔ dugukilanjɛnjɛ fana ni o ye 2 heures du matin ye denkɛ yɛrɛ fɛnɛ ka fanga Félix Tshisekedi o fɛnɛ ye bataki dɔ sɛbɛn k'a jira k'a fɔ cɛkɔrɔba ka nali a bɔra a juwa kɔrɔ ko nka ko jɛkulu min sigira sen kan ka ɲɛsin janajaw labɛnni mɔ n'o b'a ka fanga ɲini dɔ a n'a ka denbaya ko fɔ ka taa se jamana ɲɛmaya so ma ko olu si sema ko tɛ nin ye.
Madagascar ka ka jamana ɲɛma kura Angela Joël kunda Faransi jamana ka faba Paris kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛma Emmanuel Macron daga yɔrɔ Élysée la min sɛfɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Angela Joël la radio animateur dawulama ni DJ fɛnɛ kundo n'a y'i to dawula la ka Madagascar faba Antananarive maire sɔrɔ ka kɛ o maire ye k'i to maire la n'a ka dawula ka jamana ɲɛma kwa wuli ka bɔ fanga na Marc-Ravalomanane ni k'i coko o nɔ na ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ kuma senfɛ a ko a b'a ɲini Faransi fɛ olu ka Madagascar jamana gun belebele do nka gun mangani dɔw fɛnɛ kun bɛ a kɛrɛdaw fɛ gun duuru ɲɔgɔn na Faransi jamana kɛmɛ k'o gun kɛ a ta ye nka n'i taara tariku kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ gun ninnu ye Madagascar dɔ de ye u ka gun ma ko Île Éparse ko n'a ma kɛ baasi ye Faransi jamana ma u mago jɔn bɛ gun ninnu na Madagascar dɔw do u ka bila Madagascar ka bolo kan Angela Joël ko n'a ma dɛsɛ u ka laɲini ye yanni san 2020 juin kalo cɛ o ye Madagascar ka san 60 sɔrɔli ye yɛrɛma hɔrɔnya la yɔrɔ ninnu ka sɔrɔ u fɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲaɲa ni boloda n'a ye k'o de ka d'u ye mamɛna n'a tilala kuma na Emmanuel Macron ye kɔrɔfɔ ta kunnafonidilaw ɲɛna k'a fɔ nin gun ninnu minnu filɛ nin ye Faransi ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw do minnu ka gwɛlɛ Faransi mɔ a bɛ Faransi minisiriso de ka bolo ka Faransi minisiriso min ɲɛsinnen do Faransi ka gun dɔw tigiya mɔ u k'a ma ko la France d'outre-mer o tɛ yɔrɔ wɛrɛw ye anti jamanaw Caraïbes n'o ye Mayotte Guyane dakuru ɲɛ kelen yɔrɔ ninnu bɛ i n'a fɔ Faransi cerclew de Emmanuel Macron y'a yira Angela Joël la k'a fɔ yɔrɔ ninnu u bi Faransi kunungo de kofɔ wa Faransi b'i yɛrɛ ye diɲɛ setigi jamanabaw la ka yɔrɔ ninnu do a taya de la o kumana ko yɔrɔ ninnu bɛ kɔnɔ min na Faransi da fɛnɛ bɛ o yɔrɔw kunkanko la ka nin yɔrɔ ninnu do a taya la nka ko ni a ma ɲa k'a fɔ Angela Joël da sera yɔrɔ ninnu mɔ k'a fɔ a ka da Madagascar ye u ka se k'a mɔ u b'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka se ka jɛ ka yiriwali bolo da ko o jɛkulu bɛ se ka sigi sen kan k'o jateminɛ Emmanuel Macron ni Angela Joël kumana fɛn min fɛnɛ kan o ye lakanabaliya kɛlɛli ye kwaji bolo ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna piraterie olu ye bamanji siya dɔw ye kwaji kan u bɛ to ka maaw ta ka tununu ye ka wari ɲini i bɔ jamana fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana y'a yira k'a fɔ a bɛ na Madagascar dɛmɛ sɛnɛ bina k'u kan ji ni kungo lakanani ni kala dɛmɛ bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan euro wari miliyɔn 30 layidu tara ka ban k'a fɔ o na kɛ Madagascar kalanko dɛmɛ n'a ye Faransikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu Agence Française de Développement AFD fɛ. maa 7 ɲɔgɔnna bɔnɛna a ne na Budapest Hongrie duguba dafɛlaw la nazarala jamana do a kɛra araba mɛ kalo tile 29 maa 7 ninnu kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Corée du Sud jamana denw do u kun bɛ kuru dɔ de kɔnɔ maa 30 ani maa 7 ɲɔgɔn na minnu bɛ damu ta yala yala la diɲɛ ɲɛfɛ ko turisiw olu maaw de do nin babolo min bɛ Budapest dafɛlaw la Hongrie duguba turisiw ka yɔrɔ man de do ka to ka munumunu zalo kɛ a sanfɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kurun fila de ye ɲɔgɔn du maa 30 ani 7 kun bɛ kuru min kɔnɔ sina ka jigi maa 7 minnu ni tora olu ye Corée du Sud jamana denw ye wa Corée du Sud jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Corée du Sud ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o ye kɔrɔfɔ sɛmɛn diya k'a fɔ 19 fɛnɛ bɛ yen minnu dunun bɛ ndure olu bɛ ka ɲini araba ka dugu jɛ alamusa la 7 ɲɔgɔnna fɛnɛ sera ka kisi. Banisiralakaw ka minisiri ɲɛma n'o ye Benjamin Netanyahu ye a ma se ka gouvernement sigi sen kan ka sabu kɛ wasaden sigi kalata de bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmayaso sigi banisiralakaw fɛ yen n'a ma ɲa k'a fɔ a ka fanga ɲini dɔ ma se ka maa fanba sɔrɔ ka se ka wasaden caman d'a ma a kelen k'i jɔ ni gouvernement sigili ye sen kan fo fanga ɲini dɔn wɛrɛw de tugutugura la ka gu a la fo ni olu de ka fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement sigi u ma se ka bɛn fɔ la araba de dilen kundo yan'o minuwe cɛ a ka gouvernement kura in sigi u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wasabilo kɔnɔ ka kɔrɔfɔ basa ka jija u ma se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fanga ɲini dɔn minnu nana a ka fanga ɲini dɔn nɔfɛ n'u k'olu ma ko droitiw extrême droitiw ani ultra orthodoxes a n'olu ma se ka ɲa la ka se ka mandat 5 na nɔgɔya a ye o de kosɔn a yɛrɛ y'a laɲini ko kalata karilen kuru la ka labɛn u kama ko élection anticipée o bi kɛ septembre kalo tile 17 nata nka ma min ka dɔnda ka bɔ bani sɛrɛla kunga ni kunnafoni dila do ale ko Benjamin Netanyahu a ti jɛna ye cogo si la ka senbɔ maa wɛrɛ ka sigi a nɔ na bani sɛrɛla minisiri ɲɛmaya la nɔntɛ ko kɛlen nin cogo in na a kun kan k'a lajɛ de k'i senbɔ jamana ɲɛma Reuven Rivlin ka maa wɛrɛ ɲini o ni wasadenw ka se ka bɛn ko la ka jamana ɲɛmayaso kura sigi ni o ye gouvernement ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ
ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma